bena ɲɛnajɛ duman min lajɛ Mali kunnafoni tele jabarani kan a sababuya ye Larabi ye. An bɛ foli ni tantoli di an filɛbaw ma jamana kɔnɔ an'an ka kɔ kan. Ma n'a ka abonné o ka foli ta ka di bɛɛ lajɛlen ma sanga an'a ka waati dan tɛ foli min na. Aw ma fili fiyewu aw ka jabarani don n'o ye Mali kunnafoni jabarani ye. Jamukan min ni o de bɛna sigi aw ye ni waati jamukan ye donsoya de ye. Donsoya maa tɛ se ka maa bila la a bɛ diya i yɛrɛ ninkun de ye sinon maa si tɛ se ka maa jagoya k'i ka kɛ donso ye wajibi. O tuma an b'o donsow fo dan tɛ foli min na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka donso kɔrɔw minnu ye donsoya kɛ a se a danna nka bi kɔrɔ ka namandi kɔrɔ kɛ bɛ ka olu dɛsɛ o caman de kɔsɛmɛnen filɛ nin ye so kɔnɔ. Awa an bɛ dugawu kɛ ala ka lafiya d'u ma. Donso kamalen minnu fana b'a kan ni waati wa ka da ka san bɛ tigɛ k'a kɔ to ngɔmi ye. An bɛ dugawu k'olu ye an bɛ foli di an ka jamana ɲɛmaaw ma ka jamanaden kelen kelen bɛɛ lajɛlen fo. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka waati la tɛmɛ fanga ɲɛmaa k'a n'a ka awa baarakɛlaw ka foli di u bɛɛ lajɛlen ma ka tila ka dugawu ɲini ka dugawu jamana nin ta fanga ala k'a d'u ma. Bɛn ani kelenya ani cɛbɛn ala k'o d'u ma. An bɛ yɔrɔ min bi n'an man tigɛ di ɲɔgɔn ma ka bɛn ni kelenya i ka dɔn ka fɔ ka don da kelen ka bɔ da kelen ka ɲɔgɔn sen bila ka ɲɔgɔn bolo minɛ a ko nin t'a tacogo ye. Bi an bɛ para jikɔrɔni n'o ye Bamakɔ komini 4 nan ye an bɛ yan bi. Ngɔnifɔla min bɛ n'a bɛ fɔ a ma Solomani Sidibe dɔw ko a ma ko jikɔrɔni Solo. Tɔn dɔ sigira ale tɔgɔ la a kanubaw fɛ an b'o lancement de kɛnɛ kan bi. Tɔn nin yɛrɛ président o ye Amadu Tarawele. Amadu Tarawele ni caman b'a dɔn para jikɔrɔni donsoba den don. O tuma ale yɛrɛ fana bɛ jikɔrɔni an bɛ foli ta ka di a n'a ka denbaya ma. Nin kɛnɛ nin kan Sibi donsow u ma to kɔ. Sibi donsow nana kosɛbɛ nka u bololankolon ma na. U nana ni dɔ ye. Awa nka ka dɔgɔ o de bɛ jɛ tiɲɛ. Ko ni diɲɛtɔ ye awa kunsogo la dɔ ma b'i kunkolo la de. Sinon maa tɛ se k'a fɔ ko n yɛrɛ dɔgɔyara kunkolosogo la. Ni dɔ b'i kunna i tɛ se k'o fɔ abada. O tuma ka Sibi donsow fo dan tɛ foli min na. Foli Solo ka kalandenw olu fɔlɔ ye Juru Yuguba ka jama la nisɔndiya fɔlɔ sabu to kuntɛgɛ kun ye kɔnɔbara k'a dɔn ko duman bɛ sen na. O tɛmɛnen kɔfɛ karamɔgɔ Solomani yɛrɛ a ye juru ta ka cɛfɔli kɛ ka cɛbakɔrɔw la nisɔndiya ka maaw tulo nɔgɔ bɔ. A fɔli ni a diyara kosɛbɛ. Media caman tun bɛ kɛnɛ kan Bamakɔ radio caman tun bɛ kɛnɛ kan. Cɛw bɔra musow bɔra foli a donna sɔlɛ k'a bɔ sɔlɛ. Ayiwa min ye Mali kunnafoni jabarani ye an tun bɛ kɛnɛ kan an ye ja min sɔrɔ ani kumakan min sɔrɔ k'o di aw ma o filɛ nin ye. Ala ni donsobaw ka barika ko kulopu dɔ de bɛ fɛ ka sigi an fɛ n'o ye Solomani Sidibe ka ɲɛmɔgɔya ta ka di Amadu Tarawele ma ka nin fiyɛ ka bɔ Sibi k'u bolo fora fɛn dɔ la n'o donso ka ɲimingoro ye mɔgɔ saba bɛ jɛra ayiwa kan t'olu fɛ dɛ mɔgɔ min bɛna kɛ sababu ye ka sitanɛ wuli kɛnɛ kan t'o fɛ ayiwa zahari ne b'i ka sunkuru tigɛ taa kɛrɛfɛ an t'i fɛ cɛmancɛ la ayiwa dɛ k'i mana nin fɛn min i kana fɔ k'i ye taa n'o ye dɛ k'o ye donsobaw ka kɔrɔfɔ ka na se bɛɛ lajɛlen ma ko kɔrɔfɔ jama d'u da donsow ka ɲimingoro bi yan ko hakito b'o kan salala donsoya fili min mana ye kuma na k'an bolo fila yan ko jama ye. Bari kuma tere muso ni sunguru ɲumanni namunamune ka don muso la fa ko sunguru tigɛ fɔ namu ma don ka ɲa bɛɛ b'an ka dɔrɔn jugu kuma kan u ye ne wula ni surɔkɔrɔ ma jigi a karamɔgɔkɛ fɛnɛ nin min ma jigi ye t'a sɛnɛ ma Ba mo jo kono bi te ni mana bole mona ko ba sama wore be ko mo
Sibiga ya mana ne mana kabo sigi dugu jumɛn na ka bɔ kala kɔnɔ. Jamana ne ye kɔlɔn ni cɛ kala gɛlɛn gosi i tɛ sini mana fɔlɔ mɔgɔ ko jama wɛrɛ bɛ fɔ mɔgɔ kelen kelen tɛ diɲɛ ban san bɛ fɔ yiri ɲɛna u tɛ fɔlɔ dɛ. An tɛ kɔlɔn isi bɔ da fana kɔnɔ don min bɛn man kan k'a bɛna fɔlɔ ko ŋɔni fɔ Solomani nale don min fɛnɛ nin na k'a na lakana ne nale ka bɔ Bamakɔ kɔnɔ mɔgɔ min dɔ la an ka ni sogo kɛnɛ ni fa pied tɛ wa. Cɛ Bamakɔ n'a fɔ u bɛɛ la ɲɔgɔn musolani donso ye so nasumaleni donso ye so tosumaleni donso ye so kinisumaleni donso ye so dɛ i ye dɛ kumababaw donso min ni ka ye so yan bɔ fɛn wuli k'i bila gɔmɔrɔ la an ka tɔgɔma ɲɔgɔn kɔ ni sogo bɛ kɛ n ka laadiri. Jamale baro la do mi be mama ta sibi ko mama ko mi ko ko ma wole ye do ga ya be mama do ko ma ga mara ma fe ni de ko Kongoro munyo donso ine wala kongoro natalo donso ine wala susufana donso ine wala lefana donso ine wala bi madiara jasunguro ni wala bla bogule ngona chamchani wala bla bogule ngona ko bla ko gasi lali be gasu ngo kem ndi ala nyi kuma o de wala le e mana jula ngolo bla yesu be boli la fa nya fe mo jotene sumo turu la ya mo samo ka jigora ke fere abodi ka mande su turu ke dala bi e bi mala ki ama turu de yanga me fa fo ya ma su ya bari de bono no jani ya do zo de va be mama o mo jo tu ate mi ba mo jo kono dozo mana do wula bandana fabi deme yo furujugu teza furujugu te balola furujugu kuma te bana nya fola musogolo tene toro ya toro bini ibana zo teli la nyala buji ka zo furu la dibiri demolo ka de zo golo tena la bende ngoro ka zo golo kana la bi ga ni o duru la che masini dala sibinga na no la bi Bongoro natalo awenize wenize wulu fana awenize wenize minoro mine awenize jawiya wula mane natana wula te ya agonoro ngulo na nyango te do so do mo te gela do so ni imagination do so bra do ya mo te gela do so ni matula mine do so bra do ya moi c'est que la dose ni ma politique aux enfants trop faible là tu dois j'ai vu même le date sur la fin na sur le bimi le ma boy fone ma sini vota ma sini la fele ko dozo ko ni ko ku so ko di pa so ko fa ko bara do ya ni mana ma dozo ma ko bi ganja ni mana se tani ko ni j'ai d'ailleurs ye bingene ka fa tani ko ni imana se bawule ngono seze ye bingina ka fa bawule ngono ni bla tuma ni ta tuma da fu mo jama ni atabakala tuma dia ngolo mani ajuru fala do yesu ngolo je do wa sa mo gele do fo ni be ma yala te be ma yala ni do ma nya be la mo jubri la bar ko na si mo bi la aya bla do ku mina fa afla ko musa te ni mo la be ne su kumanya kombo tisimo na kumanya kombo kumalara nina kala zaga ya paki nyombo bagilara nina jiwo tumani nyombo tumani lara na bajiga ya ko to fere bebe jaga marani ya ba mani ulata ni suraboro ni mana
ne so so la bisu ni fini ngono fi mu ne so tugu kolo la fa si bi gono de Yesu ne mana do so mana fa je kila na de ina mana be wule kuna fini na do so fo woni woni wala na mi la mi ife ko manda ye do so nyo ni Jene go bo mo ye tu kono je surasi ya bole do so ya fini na Gendarme ya bole do so ya fini na ima du si e bo ma ko kono fa malu kono do so ma min tu tige o ma ge foro ne do so ti fara do so baba Subakara mo ko bela jene do bela jene a foli di mori karamo ni mori kala ne bela jene ma Gana na kawasiri Gana na solo ka nyana je kama Oni ala sona bua Oni ala sona ko kula ngai me ka ke chokola bua Yesu ko komfo Ibe soko soro Be soko soro Como jelema Eniko That's all. Ini buat ini dulu.
Muso bɛɛ lajɛlen k'olu bɔra Sibi o bɛɛ ye foli mɛn ko ka foli kɛ donso den n'a ba ye k'a dansɔgɔ Soma den n'a ba k'u dansɔgɔ Mori den n'a ba Woyima den n'a ba Jinɛtigi den n'a ba k'a bɛ foli k'a bɛɛ lajɛlen su in na o bɛɛ ye foli mɛn k'u bɔra Sibi k'u ka cɛkɔrɔbaw b'u kɔ so kosɛbɛ u karamɔgɔw bɛ so k'u ni solo bɛ ɲɔgɔn dɔn kosɛbɛ kojugu ko ni kulonkɛ ko u ye kulonkɛ ko fɔ cɛkɔrɔbaw ye ko cɛkɔrɔbaw y'u bila ka na ko kana tolo na jan bolo k'u dansɔgɔ ko Ala y'aw garisɛgɛ kɛ naji sogo min ye k'o da aw ma Sibi donsoba bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la k'u dansɔgɔ Bamakɔ donsoba bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la Communicati donsoba tɔgɔ la k'u dansɔgɔ club den bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la club groupe Solomani Sidibe kosɛbɛ ko ka bɛɛ lajɛlen jansa ni sogo ninnu ye a k'aw dansɔgɔ ani ko jama ka tɛgɛrɛ fɔ na nin ye Sibi donsow nakan ye k'u dansɔgɔ ko ni ko n'i y'a mɛn ko donso fɛn min bɛ kungo kɔnɔ ka to o kungo ɲɔgɔnya ka na n'a ye so a bɛ fɔra olu de ma ko donso kosɛbɛ don joona donso ni bɔ joona donso k'u dansɔgɔ ko nin ko Manden sigilen don donsoya kan kosɛbɛ Grand Amadu ko nin ye Sibi donso ye Vieux Kone n'a ka jɛkulu k'u ma deli k'u sen b'u kɔnɔ fɔlɔ ka se folikɛyɔrɔ la n'u ni sogo ma na a kɛnɛ kan kosɛbɛ ko Solo e b'o kalama donc a ye tɛgɛrɛ fɔ Sibi donso bɛɛ lajɛlen ye ka tɛgɛrɛ fɔ Manden donso bɛɛ lajɛlen ye k'u dansɔgɔ k'u ni ko k'u dansɔgɔ salala donsoya a bɛ kɛ tan de n bɛ foli di jama bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɛn seyan su na ka foli ni satolu di u bɛɛ lajɛlen ma ka donso den n'a ba fo k'u ni ko k'u dansɔgɔ ne tɔgɔ Sule Jara nka caman bɛ n dɔn ni Tise Bɔsi o Solonkaw ko hakilima bɛ minɛ gosi a bɛna maga fɛ ka donso den a n'a ba bɛɛ fo donsoya mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ bila a la donsoya ni na kanu de a bɛ jɛ n'a tun kɛra jagoya ye caman bɛ don a yɔrɔ wula fɛ u bɛ bɔ a yɔrɔ sɔgɔma
masmatane Siriga ya ne digi bo digi ne bo to Solo mari ba bola ka be dia wa diri a bola ko pa do no mo tere tere dia wa Siri bo ro dia ne do to mari ka jo Ngone ka ni ko da ora ko siri ko no Ara le ka so ke ko le ko tu a to jo mo Dua ko da ko ta ye dire bo le ko do to mari ka jo Solo ya ne Agora eu não vou ver nada. Me vai do jogo aí. Agora do jogo aí bien agora. Já viu agora agora não tem nada. Olha legal, só não custa nada não. Cadê só do jogo lá? Eu só não vou lá não, tá tranquilo. Só vai ler. Ebela por la mide. Ila sa tunu moswa. Fama por la sua kubulo de. Fenda por la sua kubulo de. Sura kuma ko ita ka ba bulu bo de bitolo da mu ni sura bulu. Sura mani. Sura mani yi ga to ma do ni. Sura ko ni bari ka ko ma ni bari ka jo. Wala bara yo la fa si mi diane si mi ga ya do tu bari ga jo do so wai fe so ko ko so mana masa so mana to ma ai bari ga so la bari ga jo ma bla bro yo jama so bari Kata si yɔrɔ fo mama I ta sibilikɛla sɔrɔ dugukolo la n'i ma taa su la ma i bana ɲɛnɛma la jɛgɛ fɔlen bɔ i ko fa a tɔnɔ fɛn ko boloko sɔrɔ mana ne bɔra tema tɛ la tɔgɔ ko tema bolo k'i jali la ka tɛmɛ ka y'a lamini wele ka ɲɛfɛ ka y'a sɛ ma i wele sɔrɔ batuma la ni dɛ boloko sɔrɔ mana Agora eu vou ver para lá, mas ele vai jogar lá do Israel do Yembo lá. An falei com o Cheto para como aquele presidente Yembo. Mas a sua mana. Fama por lá sua culpa por lá. Sua mana diga que como ani biologia. Sua mana boleh que isso to. Então só. Sulemania beroda ya program. Sulemania belum Sulemana. Ay Amerika no so sula Amerika. Masa Sulemana toma. Abe do so boleh kena grama. Jawara boleh ka kanguru. Kanguru boleh join ni ula. Chandra bani boleh join ni ula. Sulemani ka mana? Kamu sana di bilik dalam mulut dalam. Kadang mana itu ya boleh. Dokter dalam mana boleh kata di campur kaju. Lalu lagi. Kadang ada aku boleh. Kamu pernah ni kamu boleh boleh kamu berubah. Bukan lagi kamu kaju. Casa la mamadure. Mamadure. La casa no mai nuko. Sudah mana ya bro ka? Ana kan dah ada ke. Ko mulu sudah mana mana ka. Mana mati ke. Bro ni. Mati la mori. Então só. É por aí que
Ka so ya mo du fori fo ya mo du. Ko ta gala kutigi ni ma ka tigi kutigi ta gala mo du. Amori ta kini na kana hare. Nagasade mono. Amori ni sa amori tawi. Amori ta ya na ka ni ba. Dansoko iniko. Solo. No de foko ko do be kenti ko ni bisa. Wallahi ko do be kenti ko ni. Azra club président de moi. Karamogo Morobo Kane fo mo fa yi fadi. Ni fani choche jara nyoko mo yi fadi. Ko men fa terke ba fo kambulo ba fo ko ay Morobo Kane. Frabona. Kankanu fo. Ame kene kene kambi kanu le akene kanu da ne para ide. Mala mo mo sara kambulo bi o sibi kawde. Ale go sa ke nawa kina kono bi asababu wala sibi kawde la. Dansoko. Kamu fo ko balaga. Yang kanu sara kambulo. Sibi kaw yang kanu sara kambulo. Sibi kaw yang kanu sara kambulo ma fo bo sia sa chebra sa ba. Ramogo tubati kifo. Ki balaga. Ame kana me ka club Solomon de do. Adabo ke Solomon Siribe abe jironi aka wolo aka moya mo ta sugudo odeke mo wara munu be mali kono ani mali ko kan olu ka fogo Solomon an re ke folo kan fogo Solomon Siribe on na an mo fo mo woro de be na ku be Solomon gla ambulo an kan o deme agla ida so mo ta me ke fidri wale ka fara tukati taka ka fara bakari kono taka no sibivie ana adingo munu bora sibika se abalmaw vraiment ambu fo ko sobe ka dugutigi fo ka almami fo antara woro de dugutigi ma ko foli benja antara sibika o fe ko foli benja foli jara ani ko odon so ani ka oni sisi ni kera ni me fobo o mona gansa o te sibi gansa o mona na hera la o be sibi hera la ana de ko ausara solo ne kuyi layidu ta jo balaka burai idan so na kan soro so ngome ne ga haya dama ne te so mai ne be fa chiede kuna trawri te so mai mo mfa do jole be muru ga ne fle mo ni yemi ni fa bole bole so ame fa ko sra de me ne kuyi layidu ta civive ga sana ma klon ra civive transition we nyene ga transition yi we nyene ga kero lai ne layidu ta jo balaka burai ngome ne ga adama ka soro so amata idan so me layidu de idan so ne ra ne ga men bra ne bole dama nto sura si yo ne mata rebellion na me kungo fe na ga kungo ne ma bo kan jo ke ne ba mata trawri ne ga ne men bolo ne jigo e mo dama ngene be do ra so ay tegara fo ne ko go ni jo balaka idan so Solomon Siribe anya dabo ademeli de kama ala yere amo sira ta kama alisa ka fara bagari ko ne ta ka no vie ka fara tuketi ta ka Solomon ko ne mago be kulungse asiya ka kulungse ayre siya ka kulungse ma dalu dama ala de masai na ga to na me fla bugu de am ni garon tige ibe manu ni siya fa asiya ka kulungse ma dala dama Simbo ni ko alfa ya fama saka sigiti amaru lawla kuma na amaru jansa foi gonte ne bulu foi ne mo ya da ne amaru jansa solo de malila amaru koso ani amaru kama jian go be koso ne ani kama di nota alhamdulillah ça va chez moi. Donc Amadou Bunya Kamana Bunya Koso mais Allah solo Yannick l'État Yannick le Sekinche Oga Jare
komi mɔgɔninfin t'i yɛrɛ sago la an bɛ ala de kɔ inna lillahi wa inna ilayhi raji'un donc an bɛ dan ye n'i ye min sɔrɔ n bolo Amadu Jansa la o ye Amadu Kama ye quoi ni ma bɔ nin cogoya in na ni ma dɔn ni m'i comporter i faro cɛman ne ye ɲamaden ye bozo la. Solo wa kelen bɛ yan. Solo ko wa kelen bɛ yan. Ko ko di jeliw ma. Wa kelen wɛrɛ bɛ yen. Ko ye caméraman ta ye aw dan sɔgɔ. Ko wa kelen bɛ yan ko di jɔbala ka Burama. Bura ni ma na laban mi sɔn ko dɔ kɛ dɛ. Solo ko wa fila bɛ yan ko di ma i dan sɔgɔ i ni ko Sidibe. Ko Sibikaw fasa ani club Solomani Sidibe mɔgɔ bɛɛ Jansa. O Jansa filɛ ne ba kelen. Ko k'a fɔ Solo ye k'a i si hakɛ kolonkisɛ min fɔ ko n'a dilanna i si hakɛ n'a farala min na k'a i kana juru fɔ tuguni k'a tɛ kunzumsate k'a tɛ fɛn dɔn k'a tɛ jinɛtigi ye sunkalo fɛnɛ donna ko sunkalo la k'i b'a kɔ la ko fo ka taa sunkalo ban. Karamɔgɔ ba kelen ni o ye Sibikaw ni clubladenw bɛɛ jasa de ka bila bara kɔnɔ voilà dansɔgɔ ani ko Sidibe Amadu i dansɔgɔ i ka tila ka nɛgɛ hɛn ye dana minnu b'a la i ka tila k'olu fɔ n ye dɛ n kana lakari n yɛrɛ ɲinɛ ma Kana kelen min b'a la nɛgɛya dabɔlen bɛ kana sari ni dun donna kaburudon kɔnɔ su de bɛ taa kaburudon kɔnɔ a tɛ don kaburudon dɔ kɔnɔ n'o tɛ tana wɛrɛ t'a la n'a ka d'a don i bɛ da muso fɛ n'a ka di i sigi ɲɛgɛn kɔnɔ i ka banakɔtaa kɛ foyi t'a la mais i tɛ don n'a ye kaburudon kɔnɔ fana dabɔ min i kana sa dɛ i kana sa fana i bɛ sa ala ka saya kɔnɔ dɛ mais i tɛ sa i mɔgɔ i dansɔgɔ Amadu a diyara n ye. Aw bɔra ka ɲɛnajɛ duman min lajɛ a sababuya ye Lala ni Habi den ye.